c'est là adama de me balkaye saya kela na ka taka kasange kana doya ni kabugu be datugula dala iba do kabugu bale betike ka fitini tika duguma na dona me sula akeren kelenika ba be tole kan folla haralu ni le la ikeren kelenga fo sogoma ni fagbe kumu ma mena ni lati na nga kabugu datugwa dala chenye be bona kabugu kono wati mina sube mangame akununa abe mangame aba ka kono komi bana no yala sisa ale kene yala me mangami be mo le be kuma na salon na iba soro aba dinche wele karsa dibi be idate na kuran mena mo to kuma fe abe do were wele karsa dibi be idate na kuran mena mo to kuma fe aba fo komi nyere ka kene kumulo dimi bana kono dimi bana ni kene yala chodi te jona ayere be girin ka wuli ka beta kuran mene akume gosi ka bugu dena abe kule yene aba fo ne ya bana lavana sayali mawa ne le lan me ka bugu konote saya be ketine koy donc saya ba to be kule mi ka ala ka ko na adama de unku ka me ko adama de be ku be safe o jigitire ano jatire ka foko dien examen mi kela ni ya leta banni donc kabugu be kuma fait ça kabugu ba fanya na ko zahabu watarako ko betagala ki kelento ya ko wa fiturabi dafanu iteru ibago kenyon ikanu bao mungu be bolbol laiko ko ma place fo isoro dugu kono ki blala foya oni ni blayani mo sima fo ko ne be yan shamugu kenena ma mo sima fo ka ni ne ku ka di ne be na sukelen shinaya ko law zallu ma'aka ma nafa'u kabugu be soko ka representa ici ça qu'est-ce qui venait don ina na yero na iski ba don la ma ofem mina keni na lu la mo le nye fola ate comme film ne de ni ne ba ambe konona kabugu ba fayo kwa na beitul wahda koya c'est la maison de la solitude c'est-à-dire kele ne be na toya fola hara mo tena ni foya ana beitul wahsha awa fo gonyana fi me ane kabugu le ba fola sunyene avec la fo ko ana beitul hayya wal aqarib qu'est-ce qui va don ya wom no ni nyeba la ya kabugu kono ko sadinga bala le bundeli dinga bala le est-ce qu'il la benakana slama o tolonta nyere sebele ba kono na ame fe on fena avena lava ninema ame fe on fena amala kan nini labe o koson sayna Usman radiyallahu ta'ala anhu na la ka ku ka jahannama fo chogo sahaba bebe kasi Usman ba chogola naga Allah ga fo chogo sahaba bebe hami Usman ba chogola me na ko kaburu Usman me kasi dabne o ga nyin ngam koson akoni bebe ke ni jamani me kaburu la ikele ne be anana ya salu anana nunu soroya antagala ya chula anga ya voyage uke anga ya bulbulu uke anga ya bara uke anko sigila kana ana na soko be ma déplacer ni ne be mo sara ni ne be mo hami ni ne be mo joro ni ka sudo kle sabadron ni nana dayele ka adama den fari flabe etamina wati ele yere nyugu iyerela iba lonye ko jaile te foye ta inanga dondron kasange be nyigi oyoro ni bela sana ma datuku ka ban kasange be nyigi met les sabadron o ba sura adama de me funu abe funu adama de meta seyoro dola anyekse o fla le be konga bo aya to nya nye fa nyeneti o ka ya fa na adama de nyekse fla kona ka bo joli ni neme jigi yene donc iba isa tumu to boyoro don mo jaw ba adama de nali adama de juba mi na ku kifo aba tere sunsun ni dumini kasa ma ti boloko adama de juma adama de mi na ku sigila ni no fitini blala ya finina aba dosi ka bwala adama de juma mi na na so ka jimi verla ale beta verwere lita ata mi tanna adama de juma mi ku fateka alela ate fo alima ale ne jalla bayini ima yan bebe na bolo lela o ba antali kananai
n'a adamaden bɛ na lom na a bɛ na bolo la n'a adamaden bɛ taa a bɛ taa bolo de la n'a adamaden bɛ na n'a nana